ne pompisiw ye Bamako circulation na ne pompisiw bɔlen station Ola station Shell station Oryx station Total ni ye o baarakɛlaw ye bi bɔlɔn kɔnɔna la ka taa a kɔlɔsi kosɛbɛ k'a fɔ ko baarabila kuma min kun fɔra n'o ye tile saba baarabila ye k'a fɔ k'u ka tɔnden bɛɛ bɛ k'a la matarafa o de y'a to u bɛ ka bɔ bi Bamako kɔnɔna la ka taa station bɛɛ sɛgɛsɛgɛ n'a y'a sɔrɔ ni baara bilalen don yen nɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ hakili jigin k'a fɔ k'u bɔkun ye bi u ka hakɛ ɲini de kama k'a jira k'a fɔ ko u bɛ baara la nka u saralen tɛ ka ɲɛ u tɛ condition kɔnɔna la aw yɛrɛ ye cɛkɔrɔba dɔ ka déclaration ye kunun ko san 20 ale bɛ baara la station Ola bolo san 20 a sara tɛ 5000 bɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi maliyɛn caman ba bɛ nin degun ni nin gɛlɛya kɔnɔ n'a fɔra ko e ka kɛ luwanse la ka muso furu ka den sɔrɔ k'i bɛ baara min na o baara yɛrɛ tɛ se ka hali dɔgɔkun kelen yɛrɛ sɔrɔ wari tɛ se ka dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɛ i bolo balo fɛn i b'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o de y'a to ninnu kɔni bɔra bi k'a jira k'a fɔ ko u ka baara f'u ka se ka bonya a kɔnɔna la f'u ka se ka bila hakɛ la a kɔnɔna la o de y'u bɔkun ye bi voilà aw yɛrɛ ɲɛ b'u la voilà voilà les stations Total Oryx Shell ani Ola ni y'o baarakɛlaw ye kɛnɛma bi i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye pompiste ye olu b'a la gazɛriw olu b'a la minnu bɛ mobili entretien kɛ ka taa se vendeuse ma minnu bɛ kɛ boutique kɔnɔna na ka feere kɛ olu fana bɛ a la donc baarakɛlaw bɛɛ de bɔlen don bi nin waati in na u bɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko baarabila kuma min fɔra a bɛ ka labato a bɛ ka lamatarafa station bɛɛ la an bɔra Shell la sisan min bɛ Pɔnkɔrɔ ale yɔrɔ la e b'a ye nɔ ka yen baarakɛyɔrɔ kɔlɔsi voilà halisa an bɛ hakili jigin k'a fɔ ko an ni station don voilà Segal yɛrɛ filɛ ɲɛkɔrɔ Segal i bɛ se ka mun de fɔ a ka bi wulikajɔ la bon an ka bi wulikajɔ an kɔni an y'a mɛn ko station kelen kelenninw bɛ baara la donc an bɛ ka wuli ka se k'o fana bali sabula kunun an ye wulikajɔ kɛ o labanna an ni polisiw karila ɲɔgɔn na gasi ci la an yɛrɛ ka hakɛ kɔnɔna la donc bi kɔni an bɛ ka yaala kelen kelennin minnu bɛ yen a bɛɛ ka jɔ station si tɛ baara kɛ fo ka taa an ka laɲiniw sabati an wuli kun y'o de ye bi. an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ k'a bɛ ka disposition ta walasa a se ka lakana sabati kunun ta de y'aw bila o la bi wa. non bon an ma disposition ta ka lakana sabati kunun yɛrɛ an ma violence kɛ parce que polisiw de ye violence in daminɛ an taara station min na a ka ca station 50 ye bon polisiw tun bɛ yen an y'u lafaamu dɔrɔn an nana piqué de kɛ pour que mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ station baaralaw ye u nan'u ta k'u bila baara la bon donc degun an nana ye kunun monument de l'indépendance yɔrɔ la donc pick-up bɔra fan bɛɛ fɛ ka na an sagase ni gasi ye donc an kun t'a dɔn min bɛ yen polisiw de violence daminɛ sinon an ka baara yɔrɔ de don bon an bɛ baara de kɛ ka se k'an ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ an bɛ k'an ka hakɛ fana ɲini n'an ye yen tiɲɛ an hakɛ dira ma an bɛ baara kɛ min donc an yɛrɛ bɛ lakananikɛlaw de ka fara tenitigiw yɛrɛ fana kan. voilà voilà merci inchallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛ an bɛ bi tile bɛɛ de kɛ tagama la. voilà ni an ye station Shell la Shell min ni o bɛ Pɔnkɔrɔ yɛrɛ la voilà Shell min n'o bɛ Pɔnkɔrɔ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko yen baara tɛ ka kɛ yen nɔ an kɔni ɲɛ b'a la lakana tigilamɔgɔw bɛ yen nɔ lakana tigilamɔgɔw bɛ yen nɔ walasa ka yen lakana nka i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye baara kɔni ye baara ma kɛ yen nɔ bi voilà baara ma kɛ yen nɔ bi voilà baara ma kɛ yan nɔ bi nka lakana tigilamɔgɔw bɛ yan nɔ walasa ka se ka yan lakana voilà donc ni pompiste baarakɛlaw bɛ ka ɲɔgɔn kuma nɔgɔya voilà en tout cas pompiste kɔni u déterminé don bi dɛ u engagé don bi yɛrɛ de k'a fɔ ko fɛn min y'u ka hakɛ ye f'u k'o lasɔrɔ voilà ka segin ka aw fo tuguni nin ye an ye station Shell min filɛ nin ye Arayida la min filɛ Arayida la i b'a ye k'a fɔ ko o fana datugulen don nin waati in na o fana datugulen don nka lakanabagaw bɛ yan nɔ ka o fana yɔrɔ kɔlɔsi donc magasin ma dayɛlɛ pompiste fana essence fana tɛ ka feere voilà nin ye pompiste bɔlen ye bi nin ye pompiste bɔlen ye bi non à l'exploitation des travailleurs dans les stations service voilà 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 pompiste bɛ caravane na pour être sûr que mot d'ordre mun fɔra n'o ye ka baara jɔ que bɛɛ bɛ k'a observer voilà donc o caravane de bɛ sen na an bɛ waati min na ko sisan tɔw bɛ sira la ka na halisa voilà u kɔni u bɛ ka bɔ u tɛ ka tiɲɛni kɛ n'u y'a ye k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ yɔrɔ min na
u b'u jɔ u b'a constater ensuite u bɛ continuer ka t'u ka sira fɛ caravane tɔ la voilà. Voilà. Oh, il y a Shell direction. Alors, il y a la caravane où vous avez Shell direction. Vous avez un slogan fort. Voilà. Voilà. Donc, Shell direction. Manifestation dans la thème dans la zida. Vous avez un slogan qu'on y faut. Nga umajo adala jango kwa boko kata cheni waleke yenno. Voilà, il y a une station Shell. Même bangoni sira fara la i b'a ka fɔ ko yen nɔ fɛnɛ baara tɛ ka kɛ nɔ ka lakanabagaw bɛ yen nɔ ka o fɛnɛ yɔrɔ kɔlɔsi bon caravane kɔni nana u y'a jateminɛ k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ nɔ u y'u bolo kɔrɔta ka lakanabagaw fo tuguni ka tɛmɛ u ka sira fɛ y'a ye station Shell ye min bɛ Jelibugu sani ka se Jelibugu sira fara ma station Shell min bɛ yen nɔ i b'a ka fɔ ko yen nɔ fɛnɛ baara tɛ ka kɛ nka lakanabagaw kɔni bɛ yan nɔ 12e arrondissement pick-up bɛ nɔ ka fara finitilaka dɔw kan olu bɛ yan nin waati in na i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na caravaniers u ma jɔyɔrɔ fɛ la voilà donc u ma jɔyɔrɔ fɛ la u bɛ ka continuer u ka sira fɛ halisa voilà yan fɛnɛ yan ye Jelibugu station Total min bɛ yen nɔ sani ka se Jelibugu tournant ma i b'a ka fɔ ko baara tɛ yen nɔ fɛnɛ nka lakanabagaw bɛ yan nɔ fɛnɛ ka lakana sabati i n'a fɔ station tɔw la donc caravaniers u y'o fɛnɛ la jateminɛ u tɛmɛna hali u ma jɔ u y'a ye k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ u tɛmɛna u ka sira fɛ. Voilà, ni an ye Sotiba station Shell la station Shell min bɛ Sotiba ka ɲɛsin rond-point ma i b'a k'a fɔ ko nin y'an nalen yen nɔ bon u y'a ye k'a fɔ ko baara tɛ yen nɔ fɛnɛ caravaniers bɛ ka ɲɔgɔn wele ka sira ta tuguni voilà baara tɛ Sotiba station Shell fɛnɛ la donc caravaniers bɛ ka sira ta voilà nin ye caravane ye 3e pont sanfɛ 3e pont sanfɛ u b'u kunda Segu taga sira kan min ye Ɲamana sira ninnu ye u b'u kun olu kan ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni baarabila kuma min fɔra n'a bɛ ka matarafa o yɔrɔ fɛnɛ la. Voilà, ni y'an tɛmɛtɔ ye station Shell la min bɛ Misabugu. Ale plaque de filɛ fo kun na droite fɛ voilà manifestant u tɛmɛna k'a sɔrɔ lakanabagaw bɛ yen nɔ nka baara tɛ ka kɛ u y'u bolo kɔrɔta olu ye ka sɔrɔ ka tɛmɛ i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ fɛ k'a yira cogo min na u ye min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o de ye u bɔkun ye ka kɔlɔsili de kɛ u bɔkun tɛ tiɲɛni ye voilà voilà u bɔkun tɛ tiɲɛni ye quoi. Voilà. Le 3e pont Total ye 3e pont Total min filɛ Musabugu i b'a ye k'a fɔ ko lakanabagaw bɛ yen nɔ fɛnɛ voilà donc manifestant wɛrɛ u b'u k'u tigɛ kɔrɔta lakanabagaw ye ka sɔrɔ ka tɛmɛ voilà le 3e pont Total ye baara tɛ ka kɛ yan fɛnɛ nin ye caravane tɛmɛtɔ ye o fɛnɛ kɛrɛfɛ sisan donc baara tɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ u ma hali jɔ yɛrɛ voilà nin ye an kɛlen ka Yirimajɔ sira minɛ sisan Yirimajɔ sira nin y'an kɛlen ka Yirimajɔ sira minɛ voilà nin ye polisi dɔw tatɔ u mago la u bɛɛ bɛ ka t'u ka sira fɛ voilà donc nin y'an kɛlen ka Yirimajɔ sira minɛ voilà nin ye comité syndicaux station Shell Ola Oryx ani Total nin y'olu ye Musabugu nin waati in na Yirimajɔ n'olu ye Yirimajɔ an yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ stade 26 mars kɛrɛfɛla yɛrɛ la voilà donc jusqu'ici depuis caravane daminɛna bourse de travail la ka bɔ commune 3 kɔnɔna la ka na commune 2 la ka na commune 1 na fo ka sisan ka 3e pont tigɛ sisan ka na ba kɔfɛla la tɛmɛ kɛra station fɛn fɛn na i b'a ye k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ a si la bon an yɛrɛ y'a remarqué an bɛ ka na fɛnɛ ani dɔw fɛnɛ bɛ ka bɛn n'o ye Total baarakɛla ni Shell baarakɛla olu fɛnɛ bɛ ka moto ta ka fara caravane kan sira la fɛnɛ voilà an kɔni bɛ se ka min fɔ bi o de ye k'a fɔ ko tiɲɛ la jama bɔra bi kosɛbɛ yɛrɛ de jama bɔra bi kosɛbɛ yɛrɛ de quoi moto min bɛ yan nɔ dɔ b'a moto 200 sanfɛ voilà station Shell ye min bɛ Yirimajɔ Zerni na Yirimajɔ Zerni station Shell filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ yen fɛnɛ
lakanabagaw bɛ yan yɔrɔ fɛnɛ la donc karabanɲɛw b'o fɛnɛ jateminɛ u bɛ tɛmɛ ni baara tɛ yen dɔrɔn u bɛ tɛmɛ voilà nin y'an bɔtɔ ye Yirimajɔ Zerni Shell baara tɛ ka kɛ yen fɛnɛ voilà nin ye Banankabugu total ye Banankabugu total nin ye o ye nin waati in na baara tɛ ka kɛ yen nɔ lakanabagaw bɛ yan fɛnɛ donc manifestants b'u bolo kɔrɔta ka tɛmɛ o total fɛnɛ la voilà b'u tɛmɛ o total fɛnɛ la parce que baara tɛ yen Banankabugu total i b'a ye k'a fɔ ko an tɛmɛn'o de la sisan yan ye Falajɛ total ye Falajɛ total i b'a ye k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ yan nɔ i b'a ye baara tɛ ka kɛ yan nɔ Falajɛ total fɛnɛ ɲɛsinnen don Falajɛ Shell fɛnɛ ma donc Falajɛ Shell ni fila bɛ turu la fili kɛrɛfɛla la baara tɛ ka kɛ nin yɔrɔ si la caravane bɛ ka continuer a ka sira fɛ voilà donc nin y'an tɛmɛtɔ ye Falajɛ total ani Falajɛ Shell turutulafiri kɛrɛfɛ caravaniers bɛ ka tɛmɛ o fɛnɛ la nin ye Falajɛ Garabal nin ye o station total ye i bɛ k'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ yan fɛnɛ voilà baara tɛ ka kɛ yan fɛnɛ donc caravane tɛmɛna continuer a ka sira ye voilà nin y'an bɔtɔ ye Falajɛ Garabal total la Falajɛ Garabal total filanan baara tɛ ka kɛ yen fɛnɛ lakanabagaw bɛ yen nɔ i b'a ye u b'u bolo kɔrɔta lakanabagaw ye ka tɛmɛ Falajɛ Garabal total filanan baara tɛ ka kɛ yen fɛnɛ caravane bɛ ka continuer a ka sira fɛ voilà yan ye Falajɛ Oryx ye mɔgɔ tɛ yen nɔ fɛnɛ Falajɛ Oryx mɔgɔ tɛ yen nɔ fɛnɛ voilà donc caravane bɛ ka continuer nin y'an tɛmɛtɔ ye Falajɛ Oryx fɛnɛ la nin Ɲamakɔrɔ Sugukura Shell ye Ɲamakɔrɔ Sugukura Shell nin ye o ye wa lakanabagaw bɛ yan nɔ bon voilà u y'u bolo kɔrɔta olu fɛnɛ ka tɛmɛ nin ye an tɛmɛtɔ ye sisan Ɲamakɔrɔ Sugukura o Shell baara tɛ ka kɛ yen fɛnɛ lakanabagaw bɛ yen nɔ caravane bɛ ka continuer a ka sira fɛ i n'a fɔ a kɛra tɔw la cogo min na nin an ye Kalabankura Shell la Kalabankura Shell voilà baara tɛ yen nɔ voilà donc caravaniers y'a ye k'a fɔ ko baara tɛ yen nɔ u b'a tɛmɛ u ka sira fɛ voilà nin kɔni an ye station Shell la Kalaban voilà donc a bɛ n'a fɔ ko feere bɛ ka kɛ yan nɔ donc responsable dɔw ni polisi ɲɛmɔgɔw bɛ kuma la fɔlɔ k'a jateminɛ donc voilà u nana ka na ɲɛfɔ ɲɛna k'u ka datugu voilà yan nɔ kɔni fɔɲɔgɔn bɛ donc finitigilakaw bɛ ka essayer ka kuma ɲɛfɔ ɲɛna ni an ye Kalabankɔrɔ total faama la Kalabankɔrɔ total faama baara tɛ yan fɛnɛ lakanabagaw kɔni bɛ yen nɔ voilà donc caravane tɛmɛla voilà ni an bɔtɔ Kalabankɔrɔ total faama la voilà yan ye golfu total ye golfu total filɛ yan nɔ voilà golfu total filɛ yan nɔ station Ola fɛnɛ filɛ yan nɔ voilà i b'a ye k'a fɔ ko baara t'a fila si la lakanabagaw bɛ yen nɔ voilà u ni manifestants yɛrɛ b'u bolo kɔrɔta ɲɔgɔn ye voilà donc baara tɛ yen nɔ caravane bɛ ka continuer a ka sira fɛ Fintilakaw bɔra yan nɔ k'a fɔ ko tɛmɛli tɛ kɛ yan fɔlɔ voilà an sera Kalaban donda la fintilakaw kɔni bɔra Kalaban donda la voilà fintilakaw fana bɔra Kalaban donda la ka sira tigɛ ko donni tɛ kɛ Aïssa, il y a une site là-bas. Il y a une site en haut. Shell dɔ bɛ yan yɔrɔ la. Shell dɔ bɛ yan. Shell bɛ yan. An tɛ don kun na, o bɛ explication d'a ma. Voilà, yan nɔ kɔni fɔɲɔgɔnkɔ gannen don kosɛbɛ nin waati in na finitigilakaw ni syndicalistes ni ɲɔgɔn cɛ parce que u nana Kalaban donda finitigilakaw ko tɛmɛ tɛ kɛ yan yɔrɔ fɛ nin waati in na u bɛ négociation na syndicat ɲɛmɔgɔ voilà
la donc u kɔni tɛ ka ɲɔgɔn faamuya yan yɔrɔ in na kosɛbɛ. Donc an sera nɔ u y'an bloqué k'a fɔra k'an kana tɛmɛ ko fo autorités ka na donc an t'a dɔn kun min don an ye fasodenw de k'a fɔ ko sira dɔ bɛ tigɛ anw na k'an tɛ se ka tɛmɛ ka to sira fɛ bon an yɛrɛ t'a d'u bolo ko consigne de dir'u ma donc an fana b'an jɔ gitɔrɔn kan an ka ni violence kɛra policiers de y'a daminɛ bɛɛ ɲɛ b'a la an bɔra an ka manifestation de la an ma violence kɛ an ma foyi kɛ donc bɛɛ ka kan seere jamanaden bɛɛ ka kan seere an kɔni an t'an ka manifestation dabila ok. Salam alaikum malien jama. En fait, bi ambora ame sitting là, on va yala les différentes travers stations du Mali. Et les 4 stations Total, Shell, Oryx, Olabi. Bon bien yala la station de Mali parce qu'en fait station de Mali on va faire que Mali rame gerabu là. Donc yala la sera donc là. Donc Cameroun la sensibiliser à vous ah on gerabu là. Ah c'est imparable là. Bon maintenant on a bara kuja Kalangoro, on station mun so Shell ni Total mun be. Namla c'est. On se reflète quand il y a Kalangoro. Sera para la sera non. On y a la posture gazu to le mec quand kumbe ko Kalangoro ko te pour do quand ça do Kalangoro on va mu do yala malien de Kalangoro ay malien comme bon on va ñoo fa le comme donc va pataka to lu do fa le revendiquer et on va en bere gele donc on va vous voir foyer Kalangoro mère en Kalangoro comme c'est concert là to Kalangoro te mali do a foyer bi parce que c'est pas la première fois c'est pas la première fois avec chaque fois à cause avec mon là mon papa bon putain à ce on est mal bien comme ça donc il faut yala Kalangoro mali to wa mali to do donc on foyer quoi c'est tout merci polisi sira tigɛ k'an tɛ taa station dɔ visiter a station mais an kɔni t'a dɔn mais an b'a jigiya k'a fɔ baara de bɛ ka kɛ station na o de kama u ye sira tigɛ an ye o de kama u ye sira tigɛ an ye donc ko an kana taa u kɛlen don ka sira tigɛ an ye k'an tɛ taa station an bɛ k'an ka station de visiter parce que n'an taara grève la u bɛ mɔgɔw ta ka bila an place la donc ka baara kɛ ça c'est pas normal bon polisi ye sira tigɛ an ye an ka station dɔ bɛ yen u y'an bali ka taa o station ninnu na donc an b'a jigiya k'a fɔ baara de bɛ ka kɛ o station ninnu na voilà. Kelen Mali kɔnɔ c'est-à-dire min bɛ sariya sɔsɔ ninnu ka sariya ni tɔw ta tɛ kelen ye an passera yɔrɔ bɛɛ la olu m'an lajɔ mais pourquoi ils vont nous faire arrêter ici c'est ça que moi je ne comprends pas o bɛ kɛ kun jumɛn de la ou bien yan tɛ Mali dɔn ou bien sariya gɛrɛ de bɛ nin bolo min tɛ tɔw bolo donc dans ce cas on va passer an passera yɔrɔ an ma tiɲɛli kɛ an bɛ ka passer sira fɛ des trucs comme ça mais comment ça veut dire que nous ne se k'an empêcher non on va passer tout ça kɛlɛ tɛ foyi tɛ. Ok moi c'est Boré Talatou je suis le secrétaire administratif comité syndical Shell. Donc on est répartis bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye Bamakɔ fan bɛɛ la don bon bi an sera k'an bɛ don Kalaban ka taa lajɛ n'a sɔrɔ an militants bɛ baara la donc franchement u y'an empêché k'an tɛ don donc bere t'an bolo muru t'an bolo marifa t'an bolo seulement an bɛ k'an ka droit réclamer sariya yɛrɛ ko n'i taara droit la hakɛ tɛ maa si bolo ka maa wɛrɛ bila i place la mais donc juste c'est ça donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen k'a faamuya n'an donna maa min kasi la o tigi bɛ se ka yafa ma ala yɛrɛ jati kama vraiment an bɛ hakɛ ɲini de la an m'a dabɔ ka bɔ o don ma gasi la vraiment c'était ça merci. Bien. Voilà. Donc si gafo tɛmɛnen kɔfɛ force de l'ordre ani manifestants ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan u y'a essayer k'u bɛ sira ta maintenant nin fana bɛɛ de ye police de proximité an bɛ concept min kɔnɔ n'o ye police de proximité nin bɛɛ de y'o ye o ye k'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw ni population ka se ka jɛ ka kuma ka solution sɔrɔ fɛn dɔw la ka sɔrɔ dɔw ma kɛ ni furugufurugu ye a ma kɛ ni mankan a ma kɛ ni balawu ye donc nin yɔrɔ la an bɛ police de proximité an b'a hakilina fo kosɛbɛ politique minnu bɛ k'a la waleya nin waati in na manifestant minnu fana bɛ k'a faamuya ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma halisa police de proximité an ka fanga don a la jamana kɔnɔna la parce que an bɛɛ de ye maliyɛn ye an bɛɛ de ye maliyɛn ye donc bɛɛ n'a ka baara don jamana kɔnɔna la o de la an bɛ ɲɔgɔn dafa ninnu ka baara ye lakana ye k'u ka lakana baara la hali n'a sɔrɔ dɔw fana bɔlen don u ka baara kɔnɔna la k'a fɔ ko bin kɛlen don k'u bɛ n'u ka hakɛ ɲini u fana b'u ka rôle kɔnɔna la donc bɛɛ ka ka rôle jouer de façon convenable et je pense que o cogo de la bɛɛ bɛ se k'i sago sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ si ka ɲɛkumu kan. Station Ola et Bago, il y a une voilà, il y a une station Ola et Bago Djourani. Station Ola et Bago Djourani. Et bien, quand on a Bago Benonga, Baratakake. Voilà. Donc, caravane ou Tamana ou Astrafe. Caravane ou Tamana ou Astrafe. Voilà. Amborasa, Bago Djourani, station Ola, la Baratakake. Voilà, il y a un Bago Djourani, Souda Total là. Ani Bago Djourani Suguda Shell a fila ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma i b'a k'a fɔ ko Total la baara tɛ ka kɛ yen nɔ lakanabagaw kɔni bɛ yen nɔ nka baara tɛ ka kɛ Bago Djourani Suguda Total la
bon Shell fana la lakanabagaw bɛ yan nɔ nka a bɛna fɔ feere bɛ ka kɛ yan nɔ a bɛna fɔ feere bɛ ka kɛ yan nɔ voilà donc a bɛna fɔ feere bɛ ka kɛ ba ka jugu ni suguda Shell la voilà voilà lakanabagaw kɔni fana bɛ yan nɔ lakanabagaw bɛ yan nɔ sama-samali gannen don voilà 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 e b'a k'a fɔ ko total ale filɛ fasi la feere kɔni tɛ ka kɛ yen nɔ ka lakanabagaw bɛ yen nɔ voilà toute la branche est à Shell. Shell donne des problèmes. Shell donne des problèmes. Sinon des problèmes de Shell ça faut la Shell. Shell y a Joe, Orixi y a Joe, on a Joe. Shell donne des problèmes. Vraiment, on en a marre. voilà en tout cas mɔgɔ min bɛ feere la yan nɔ u diminen don a kɔrɔ kosɛbɛ. an nana sɔrɔ feere bɛ ka kɛ yan bon an ka finitigilakaw bɛ yen polisiw bɛ yen an y'o de fɔ polisiw ɲɛna an tɛna kɛlɛ kɛ an tɛna foyi kɛ bilen i y'a faamu polisiw bonya kama an ko u ka feere jɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka don jama na min ni pomisiw tɛ kelen ye ka attaque ni fɛnw kɛ raison pour laquelle an b'a dɔn anw ye pomisiw ye anw de ko maa si kana feere kɛ pour que ko in ɲɛma ka jɔ o dɔrɔn de don. fɛnɛ ba ka jugura ni station total dɔ ye i b'a k'a fɔ ko feere tɛ ka kɛ yan fɛnɛ ba ka jugura ni station Shell feere tɛ ka kɛ yan nɔ fɛnɛ voilà wa station Ola ye Torokɔrɔbugu station Ola o fɛnɛ videlen don baara tɛ ka kɛ yan fɛnɛ voilà caravane bɛ ka continuer station Shell ye min bɛ boulevard Indépendance kɛrɛfɛ i b'a k'a fɔ ko ale fɛnɛ datugulen don baara tɛ yen nɔ lakanabagaw bɛ yen nɔ nka baara tɛ yen nɔ